أعوذ برب العرش العظيم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عباد الله الصالحين. أم بعد تفسير في الله جب أمبو فوق ولي مندو كدل الله سبحانه وتعالى في على كهنة أناك كشي أناك بركة على كوجيدي كوشايا ننا وكلنا بلا جلنكا سام بافلاني تاني شكي مولودو حكم كونامي بارو داميننا نوفمبر كالوت لتا أني كونونتو نيغاتا وكونشي نوفمبر كالوت لموغا أني وورو بانغوني جنبو لا دالا كولا مولودو دوغوكون كونانا كنا دوبي sigi ñiningali ni jaabi kene bela jelemi ñiningali ke an karamogo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ale be jaabili ke o kera kabe alamsama novembre kalo tile muga ani fla samba flani tan sheki ñiningali ke baga Nabillahi Isa Kante sigida temene an ye caman soro fɛn min bɔra a tɔ nɔfɛ tugula an ka jɛ ko baaraw seereya ɲɔgɔn fɛ ñiningali ta ani kelena an balimakɛ dɔ k'olu ka dugu la ko lada dɔ de bɛ yen kɔ dɔ de bɛ yen ni kɔɲɔmuso kɔɲɔma bi tɛmɛ u ka dugu fɛ f'i ka taa kɔ in munumunu tant que n'i ka kɔɲɔmuso ma taa kɔ in munumunu n'a ye den sɔrɔ den min fatu walima tɔɔrɔ ka kɔɲɔmuso in sɔrɔ ko yalima e silamɛtɔ a bɛ daga i ka kɔɲɔmuso ka kɔ in munumunu walima a ti bɛn n'i ye silamɛ i ka kɔɲɔmuso kana taa kɔda la n'i tɛmɛna kɔ in na de n'i ma munumunu o bi kɛ kana tɛmɛ kɔ in na a banna ne muso dɔ ka ɲininkali ko yalima a b'i fɛ i ka lɛtiri ci duguw ma ɲɛmaa ɲini kama k'a fɔ a ye kɛ ne fɛ a ye kɛ ne fɛ a ye kɛ ne fɛ ka lɛtiri ci a ka sigida mɔgɔw ma ɲɛmɔgɔya ɲini sira kan muso dɔ ka ɲininkali don yalima ko bi bɛn walima o ti bɛn bon sariya la nin tɛ se k'a fɔ nin ɲininkali de bɛ kɛ a tigi bɛ mun ɲɛmaaya ɲini a tigi yɛrɛ ye jɔn ye o n'a ɲɔgɔnnaw n'a sɔrɔ la a ka dugu bɛ ɲɛmɔgɔ nation dɔw de bolo minnu bɛ k'a ka dugu tɔɲɔ mɔgɔ wɛrɛ y'a ye o y'a dɔn ne bɛ nin yɔrɔ in na dugu bɛ lafiya n bɛ tɔɲɔ wuli ka bɔ dugu kan kumana n bɛ dugulamɔgɔw wele u ka ne ta n ka k'u ka ɲɛmɔgɔ ye taru na lafiya n'o n'a ɲɔgɔnna don sariya jɛnen don n'o ye o bɛ bɛn mais a ma n'i ka mɛn politiki ko in de ma sa n'o dogolen fɔtɔ de ye nin n'o tɛ ka lɛtiri ci a ye ne ta ka taa minɛ n'i tɛna kɛ alimami ye kɔni politiki ko de don o kɔni o politiki mɔgɔw ka ko de olu ni diinɛ ko ti sira kelen kan voilà ɲininkali ta ani sabanan an delila k'a fɔ an ko nin question kɔni tɛmɛna darifatɔ la a mɛnna ko n'a ta bɛn ko yalima nafolo min farala ɲɔgɔn kan a ti labaara ko jaga bɛ o la walima jaga tɛ a la nafolo min farala ɲɔgɔn kan ka encaisser nka a ti fonctionner baara tɛ ka k'a la ko yalima ko jaga b'o la walima a t'a la bon an y'a fɔ yan siɲɛ caman n'o yɔrɔ don i n'a fɔ musow ka sanu masiriw ani warijɛ masiriw ani fini minnu mana se jagabɔ hakɛ ma parce que ni jate si ma minɛ yan mais nin bɛɛ kan ka minɛ parce que musow nafolomafɛn bɛ musow bolo muso dɔw bolo a ka ca hali u ka fini dama a bɛ se jaga hakɛ ma o tuma na sariya la ani u ka nafolomafɛnw walima a kɛra cɛ ye min bɛ taa dɔgɔ ci ka na ka wari mara wari nana bugun sariya bɛ min ɲini o muso modèliw fɛ o sanu masiri minnu n'u sera jaga hakɛ ma n'a sɔrɔla i b'a louer san o san jaga bɛ bɔ mais sariyatigi dɔw ko n'a ti louer mɔgɔ si t'a minɛ ka wari d'i ma fo i b'a singa mɔgɔw ma de i yɛrɛ b'a dɔn ko tuma na k'i bɛ jaga bɔ ko kelen dama k'a la kumana ɲɔgɔn sama b'a la figu ka sira kan dɔw k'a jaga bɛ bɔ san o san hali n'a ti louer mais kuma min bangenen don minnu ta bɛ louer o de jaga bɛ bɔ mais minnu ta ti louer ni jaga bɔ ko kelen kɛra a la k'o bɛ wasa kɛ ala sago sago ala k'i sara ɲininkali ta ani naaninan an balimamuso dɔ ko olu mɔgɔ fila de bɛ cɛ kun ale den ye den fila ye ayiwa sinamuso ta ye den duuru ɲɔgɔnna ye ko nka ni cɛ bɛna jiriden tila olu ni ɲɔgɔn cɛ ale den filatigi ani den camantigi a b'u bɛɛ lajɛlen ka jiriden daba kɛɲɛ
den tan walima den tan ninnu tɛ a b'o bɛɛ ta damakɛɲɛ den camantigi ni den filatigi a b'o bɛɛ ta damakɛɲɛ ko yalima ko sariya dɔ mun fɔ o la o ye tilali ye min lajɛ walima bɛɛ ta kan ka caya ka sanga ni den caya de. Bon a bɛ dépend du yɛrɛ cogo la ni i bɛna fini di i musow ma i bɛna wari di i musow ma i ye 1000 di u bɛɛ ma dɔ den ye 10 ye dɔ den ye 1 ye i ye 1000 di u 2 ma sariya la o bɛ bɛn parce que o y'u 2 ta ye mais fo a ka sɔrɔ dutigi jɔlen bɛ n'a denw ka musaka ye o tɛ baw kan ni denw ka musaka tɛ baw kan fo a bɛ fa de kan alors ni fa ko a bɛ tilali kɛ baw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a damakɛ mais ni denw ka musaka b'u baw de kan i n'a fɔ finiko safinɛw n'a ɲɔgɔnnaw walima fini yɛrɛ kala ka don u kanna n'a ɲɔgɔnnaw sariya b'a wajibiya fa kan cɛ kan a ka tilali kɛ musaka cogo de la voilà. Ala k'i sara. ɲininkali ta ani duurunan hali bi o y'an balaka dɔ ye ko ale bɛ dilan ɲini cɛ fɛ su kuntalajan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ petu cɛ ti sɔn ko ni fajirida nana surunya ko n'ale y'a fɔ k'a fɔ wa fajiri yɛrɛ sera ka ban koyi o la k'i bɛ mun fɔ ale cɛ o kan. cɛ jalakilen don an b'a fɔ a ye ko a cɛ jalakilen don mais an bɛ min fana fɔ cɛ ye ni min t'i ɲɛ i b'o fɔ k'a fɔ a tiɲɛna n sɛgɛn bɛ bi an ka waati wɛrɛ kɔnɔ mais fɛnjuguba de don sariya la mɔgɔ ka hakɛ ka bon Ala bolo kojugu hali lahara a bɛna ye mɔgɔ ni Ala cɛ a tɛ maa ye jahanɛmɛ na ye fiyewu mais mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ de ko bɛna gɛlɛya ye o la furu kɔnɔ ko caman de b'a la musow k'a dɔn kuma bɛɛ cɛ t'a cogo la sɛgɛn bɛ yen hami bɛ yen k'a fɔ hali sini nasɔngɔ ko kɛn bɛ ka cɛ jɔrɔ n'o hami bɛ cɛ ɲuman min na ni Ala ma fara a kan ni ko i b'a wajibiya a tɛ se hami bɛ se cɛ la kojugu ka fara sɛgɛn kan o la musow fana u kan k'o yɔrɔ lajɛ cɛw ye mais cɛ de jalaki don o yɔrɔ la ni dekun bɛ yen dɔrɔn a fɔ muso ye a ti ɲɛ bi koyi to tɛ n yɛrɛ la a banna n'a ko a b'i tɛmɛ o kan i b'a fɔ tiɲɛ de fɔra i ye koyi pour que k'a ni bɔ a kan pour que k'a ni bɔ a kan parce que ale tɛna sunɔgɔ ale bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ e dun tɛna e lafiyalen fana tɛ bon ale bɛna si a ɲɛna fu a degunnen don n'i ye wulibali fɔ a ye hali n'o ma diya ye a bɛ se ka sunɔgɔ parce que o de ye wulibali ye voilà mais muso y'a fɔ cogo min na a bɛ su bɛɛ k'a nɔfɛ k'a fɛn a ti sɔn ni waati sera tuguni a sɔrɔ ko fajiri seli ko b'a la. O kuma na an b'a fɔ cɛw ye u k'u hakili to nin yɔrɔ la k'a fɔ an baw fana ye ko kuma bɛɛ ti mɔgɔw lafiyalen sɔrɔ n'a sɔrɔla a bɛ faamu mais cɛ jalakilen don ka ban ten ka sɔrɔ ka n'a da fajiri kunna bi dun b'a don o tɛ tiɲɛ ye dɛ muso ye cɛ jalaki don. Ala k'an bɛ sababa ma ɲininkali ta ani wɔɔrɔnan hali bi o ye an balaka dɔ ye ko ale denmuso cɛ y'a bila a ka dalilu ye jumɛn ko a y'ale denmuso sɔrɔ npogotigiya la o la ko n'i y'o sɔrɔ npogotigiya la ko du ɲɛnama den tɛ ko nin de kɛra ka dalilu ye k'u y'a ɲininka ko nin ye dalilu bɛɛ wa ko cɛ ko de ale ka dalilu yalima k'i bɛ mun fɔ ale burankɛ ye ale denmuso bila cogo la nin dalilulakolo in kan ale ka faamu na. O ka kan n'olu ye kɛ a bɛ sɔrɔ cɛ ma nkalon tigɛ o n'o tɛ yanni k'i den di maa min ma i b'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ n'i y'a ɲini k'a dɔn a ti nin kɛ o voilà n'i y'a di n da dɔn ma i bɛ n da si dɔw bɔ mun dɛ voilà. ɲininkali ta ani wolonfilanan an balimakɛ dɔ ko ni samiya donda sera bɛɛ k'olu ka alimami b'a fɔ silamɛw ye ayiwa silamɛw samiya donna sɛnɛkɛ daminɛ la a y'a ka foro kɔlɔsi dɛ
nka ni mɔgɔ min ma ka foro kɔlɔsi ni bagan ye min ka foro tiɲɛ ayiwa o ye pɛridilen ye walima ko o ye alimami ka kuma ye wa mɔgɔ kan ka sere alimami tɔgɔ in kɔfɛ wa ayiwa komi ni maa min t'u ka sigiyɔrɔ la k'u sigi cogo dɔn n'o tɛ a bɛ se ka kɛ alimami ka kuma ye yɔrɔ dɔw la kɛ ni alimami ye misitigi ye walima sagatigi ye aw ye forotigi ye a t'a fɔ a y'a janto a ka foro la n'o tɛ ni baganw y'a tiɲɛ o tɛ baasi ye alimami ka mankan k'o dama fɔ a kan k'a fila bɛɛ fɔ a y'a janto a ka foro la bagantigiw a y'a janto a ka baganw na n'a y'a fila bɛɛ fɔ o de cɛ ka ɲi alimami jalakilen don n'a ko forotigiw ka foro kɔlɔsi a ma fɛn fɔ bagantigiw ye alimami jalakilen don ala k'i sara ɲininkali ta ani seegina an balimamuso dɔ ko cɛ dɔ y'ale furu siri don tun ka nɔgɔ ale ma kosɛbɛ ale ye du terɛn 2 wari dan ka di cɛ ma cɛ y'i kuru wari in kan terɛn ma yira a la wa wari ma segin ale ma min kɛra kabako ye balanako la a balila ka muso wɛrɛ ta a yɛlɛmana o muso tɔgɔ in fɛ yen a tɛ se ale fɛ ale kama karisa o tuma na ni terɛn ti yira n na o la n ye min di a segin ma k'a ko ko pɛtu o tuma na k'i bɛ mun fɔ o cɛ in ye ladilikan sira kan ka sanga ni dansago ɲuman ka ɲɛsin ale ma an b'a fɔ cɛ in ye a ka muso ka wari segin n'i ye wari kɔni minɛ ni du terɛn ma sɔrɔ i tilala ka taa muso wɛrɛ furu a ka wari segin a ma sariya b'o de ɲini parce que hali n'i ma muso furu a ka wari ka kan ka segin a ma nka n'i kuma muso furu a tun bɛ sɔn ka jan a ka wari kɔ nka komi i ye muso furu a ka wari segin a ma ala k'i sara ɲininkali ta ani 9nan ni an balimakɛ dɔ ko ale denmuso bolila ka taa bamakɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ n'ale ka diɲɛ ale ye mankan ci tuma min na denmuso in seginna ka na u ka dugu la ko fa tɔgɔ in ko denmuso in ma ko pɛtu k'a ti don dugu kɔnɔ k'a ti don ale ka du kɔnɔ balimaw ni silamɛw an sɔrɔɲɔgɔnw bɛɛ cɛkɔrɔba deli k'a ka sabali komi den seginna ka ban ko cɛkɔrɔba ko pɛtu ko den ti don ale ka du kɔnɔ yalima k'i bɛ mun fɔ o cɛkɔrɔba tɔgɔ in ye muso ba ka ɲininkali de don ko ka sabali cɛkɔrɔba ka kana gɛlɛya ye den kɔni filila mɛ ala y'a kɛ n'a seginna ka min tuma la a fana ka sɔrɔ mɔgɔw ka deli ma den ka don so kɔnɔ u bɛɛ dama ka kan den na k'i bɛ mun fɔ cɛkɔrɔba ye ka sanga nin ma bon n'a sɔrɔla den ka boli ma fɛn tiɲɛ n'o kɛn tɛ ka fɛn tiɲɛ cɛkɔrɔba ka kan ka sabali n'a kɛn tɛ a ka boli ma fɛn tiɲɛ kɔni a ka kan ka sabali a k'a minɛ mɔgɔ bɛ fili o mɔgɔw bɛ tiɲɛ ni tiɲɛna siɲɛ kelen ni o juru ma yoba ye a ma nɔgɔ an b'a fɔ cɛkɔrɔba ye a jo don a ye kamalenya yɛrɛ kɛ a denmuso bolila ka na Bamakɔ a murutira den segira a ka sabali den ka don ɲininkali 20nan an balimakɛ kamalen dɔ don ko ale bɛ baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ la denbaya kɔnɔ a seko damayira bɛɛ lajɛlen na nka ni suman sera walima ni baarakɛfɛn in tɔnɔ bɔtuma sera ko hali dɔrɔmɛ 1 o tɛ yira ale la ale dun bɛ cafin de la kɔnɔdiya bɛɛ lajɛlen na den kan ka fɛn fɛn kɛ du kɔnɔ a b'a bɛɛ lajɛlen kɛ mɛ ni tɔnɔ bɔtuma sera suman walima nafasɔrɔ sira k'u tɛ fɛn foyi yira ale la u tɛ dɔrɔmɛ 1 yira a la ko ale bɛ taa fɛ ka suyali kɛ ale ye baya kɛ suyali ye haramu ye ayiwa silamɛya la k'i bɛ mun fɔ ale bangebaaw ye o n'a ɲɔgɔnnaw ka sanga di ma yalima dɔ kan ka yira ale la walima dɔ man ka yira ale la bon n'an ka laada kɔrɔ don fɛn man ka yira a la nka diɲɛ yɛlɛmɛna cogo min na sisan dɔ kan ka jira a la an ka laada la dutigi bɛ yen bɛɛ bɛ baara kɛ ka taa di o de ma ni sɛnɛ kɛra a bɛ taa kɛ jiginɛ kɔnɔ ayiwa ni warimisɛnnin minnu sɔrɔla u bɛ di dutigi ma o de bɛ nasɔngɔ bɔ o de bɛ jɔ ni fɛn bɛɛ ye ni min ka furu sera a bɛ taa muso ɲini o ye ale de bɛ jɔ ni furu musaka bɛɛ ye dubaw bɛ ten ka kɔrɔ mɛ sisan diɲɛ développera ni nafa sɔrɔla dɔɔnin ka ye denw kunna sisan o fana ka fisa ni malo kɔni feerela ka ban ko malo kana feerela min bɛ taa so kɔnɔ o taara so kɔnɔ min mana feere ka dɔɔnin di dudenw ma u k'u
waati tɛmɛ u yɛrɛ kan u ka te sɔngɔw sariya la sisan o ka ɲi kosɛbɛ o ka ɲi yɛrɛ de mais an yɛrɛ fɛ a tɛ yen quoi parce que bɛɛ bɛ taa sɛnɛ kɛ de sɛnɛ bɛna to du kɔnɔ min ka kɔrɔ du bɛɛ ye ko b'o de bolo ale de bɛ muso furu ka d'aw bɛɛ ma alors ni hali n'aw musow banana ale de b'u furakɛ sɔngɔ bɔ o n'a ɲɔgɔnnaw bon o la aw kɔni ta ye baara dɔrɔn de ye fo ni yɛrɛ y'i den ka kɛrɛfɛ baara min kɛ walima ayiwa dɔw bɛ malo n'u joint k'o feere foro kɔnɔ ye dutigi ti b'o kalama o n'a ɲɔgɔnnaw mais o ti ko bɛɛ dabaw ye ten jogo ɲuman baaraw tɛ mais o de ka ca mais dutigi yɛrɛ k'a lajɛ dɔrɔn ni malo feerela na ka nin di denmisɛnninw ma u k'u yɛrɛ ɲɛnajɛ sariya b'o de ɲini bi dugu jɛra na ala k'i sara ale 21 an balimamuso dɔ ko ale cɛ y'a ci ka taa u ka dugu la c'est à dire u bɛ dugu wɛrɛ de la cɛ y'ale ci sisan ka taa u ka dugu la a kɔrɔkɛw fɛ yen nɔ ko balana ko la ale y'a mɛn ko cɛ ye muso wɛrɛ ta a kan ka wele bilalen ma kuma k'a ka segin ale ye tulomada ka dɛsɛ cɛ kunkan ti bɔ ale ye ci sama ka fɔ a ma ayiwa a bɛ cogo di e kɔni kana bɔ somɔgɔw ye waati jana dɛ ko cɛw k'ale ka to yen fɔlɔ tuma o tuma n'ale ko a b'i segin k'a fɔ k'ale ka to yen fɔlɔ ka i bɛ mun fɔ ale cɛ ye janfa dɔ walima janfa tɛ bon comme nin bɛɛ bɛ ɲɛ farafin furu la parce que an bɛɛ ye kelen ye an bɛ ɲɔgɔn ka tɔɔrɔw muɲu nin bɛ bɛn mais cɛ ma ko ɲuman kɛ sariya bɛ furu sanni na pewu mais ale kana ta sa ale ka sabali a ka to a den ninnu kɔrɔ mais cɛ y'a janfa wa cɛ bɛ jurumu sɔrɔ jurumu min ka bon fana parce que sariya la ni muso dɔ b'i kun i bɛ fɛ ka dɔ furu i ni muso bɛ kuma kɛ a bɛ kuma dɔrɔn karisa tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni jɔn bɛ nin kan i bɛ yafa n ma koyi i bɛ sira di yan a bɛ fɔ ka bɛn i b'i muso furu a ma ban mais e ka taa bɔ a ka so fɔlɔ e ye muso furu wa a tigɛ ka na i tɛ taa nɔfɛ sariya la o fana ka gɛlɛn dɛ mais muso de jalaki don n'o tɛ i taara bɔ a ka so i tilala ka ban i tɛn'i cɛ fɛ yen a ma ban maa y'i wele maa m'i wele i tɛna n'i yɛrɛ ye a bamanan ala k'i sara ɲininkali 22 ale bɛ an balimamuso dɔ ko ale cɛ ye muso 2nan ta nka a muso fɔlɔ o ko ale ma ko a bɛna taa so o taara so t'a la cɛ ye ci bila a ma k'a ka segin ka na muso fɔlɔ in ko pɛtu tant que i ye muso 2nan min ta tant que i m'o bila ne segintɔ tɛ ka bɔ an ka so wa i kana ci bila ka na ma bilen muso 2nan in de sirannen don sisan komi ale ye baya kɛlɛ ale ye silamɛ de ye yalima ko ale ka ko bɛ nin na wa jurumu bɛ ale ka nin na wa muso fɔlɔ in ko pɛtu k'ale tɛ segin ka na tant que ale bɛ cɛ kun a ti bɔ n'a bɛ sira jurumu ɲɛ a ti bɔ a kana n'o tɛ ale ka mun b'o la n ko ale furula de u fila bɛɛ de ma furu wa ni kelen ko ne tɛna ni e ma bɔ n'i bɛ sira jurumu ɲɛ i ti bɔ a kana n'o tɛ e ma taa n'i yɛrɛ n ko cɛ de taara n'a bɛɛ ye o mun bɛ se e ma ɲininkali 23 an balimamuso dɔ ale bɛ ka ɲininkali kɛ ko ale muso c'est à dire a cɛ ba ko bi sira baara de kɛ a bɛ sira feere tuma dɔ la a b'ale yɛrɛ bila ko ka sira jira a y'a fɔ cogo min na ko ka sira jira ko ale de y'a mɛn ka kuma la ka fɔ sira min ko a n'a kabila bɛɛ ko silamɛ kan k'i yɔrɔ jɛnɛ a ma mais ale cɛ ba de b'a bila a la a ka a baara kɛ yalima ko o bɛ fɛn tiɲɛ ale walima o tɛ fɛn tiɲɛ a ye silamɛ ka ye la o tɛ foyi tiɲɛ ye o tɛ foyi tiɲɛ ye n'a yɛrɛ ma ka baara kɛbaa ye a t'a kanu fana fo dekun ni dɔrɔra de b'a bila a la sariya la o bɛ bɛn sariya la jurumu t'ale kan quoi ala k'i sara ɲininkali 24 an balimamuso dɔ ko ale cɛ o ye ale kɔn ka sababuya kɛ jumɛn ye den 5 de bɛ ale ni cɛ cɛ mais den laban min bɛ ale bolo sisan ko cɛ banna o den na kolokoto ko t'ale don ye ko sabu ka d'a kan ko dɔ y'a fɔ ale ɲɛna ko don dɔ la ko faracila dɔ ko donna ale kan o miirimɛri kama dɔrɔn cɛ filɛ k'ale kɔn k'ale kɛlɛ o den laban min wolola sisan k'i ban o la kolokoto a ɲɛ m'a ye a ma segin a kan ye fo mɔgɔ kuma dɔrɔn k'i bɛ min fɔ ale cɛ ye ladilikan na nin cogo in kɔnɔ. bon n'a sɔrɔla o ye tiɲɛ ye gɛnya 80 bɛ k'a cɛ la fɔlɔ
parce que silamɛ yɛrɛ bɛ taa bɔ i da tuma min na i silamɛɲɔgɔn ma k'a fɔ a ye nin kɛ tan k'a sɔrɔ dalilu bangenen t'i bolo sariya ko ka gɛnya 80 de k'i la o de bɛ k'i kɔ la fɔlɔ o kɔfɛ ala ka diinɛ na ala kira ye min fɔ sɔlɔ silam al waladu lil firash wa lil ahiri al hajar kira ko silamɛya la den ye furu ta de ye jɛnɛyakɛla bɛ farala kɛru furu ye den ye furu ta ye i muso hali n'a ye tubabu den wele i ka so sariya ko i den don tant que a sɔrɔla furu kɔnɔ i den don tant que a sɔrɔla i ko muso ka i ye muso bila yɔrɔ min na a tora yen i den don jango ka taa se tuguma ma tɔgɔmali ko dɔw ko u ye fara cila dɔ don dɔ ye n'o sɛgɛsɛgɛra n'o kɛra tiɲɛ ye an bɔra k'a fɔ sisan faralakɛw de ye gɛnya 100 bɛ k'a kɔ la dɛ muso kɔ la kɔni n'o kɛra a bɛ taa li'anu na muso ko i den don cɛ ko n den dɛ sariya b'a fɔ ni lasara selila a kana danga don n'a ye danga don furu bɛ dabila a b'a sigi ka ala kɔnɔ ni min da ye nkalon ye ala b'o ta tiɲɛ ti kɔrɔbɔ fiyewu ni cɛ ni muso ye ɲɔgɔn sama jɛnɛya sira kan a bɛ laban nin de la danga don n'a danga donna fana furu bɛ ban fɔ lahara a tɛ segin ɲɔgɔn ma tuuma man di sariya ye t'a fɛ fiyewu silamɛ k'a fɔ i silamɛ ɲɔgɔn ma nin sira kan ni dalilu t'i bolo min bangenen don dalilu bangenen ye ka taa i yɛrɛ k'u yaala n'o tɛ maa y'a fɔ n ye tɛ dɛ walima n yɛrɛ sigara dɛ ani muso kun jɔlen don u ka maloforo yɛrɛ sira bɛ fara yɔrɔ min na n nana ani muso ye de jɔlen non mais o bɛ kɛ o ti jɛnɛya galo sariti ye k'a da maa na o sira kan an b'a fɔ muso ye ko a cɛ jalakilen don a cɛ jalakilen don nka ale yɛrɛ man ka sɔn cɛw ka gɛrɛ a la cogo dɔ la hali ni fɛn ma tɛmɛ u cɛ n'i ye mɔgɔ kamɛn ko faracira donna a bɛ sɔrɔ ale fana ye siranin dɔ di faracila ma o hali n'u ma gɛrɛ ɲɔgɔn na jɛnɛya kan ni e bɛ to ka dumuniw d'a ma walima k'a gɛrɛ i ka so la cogo dɔ la sariya fana b'a fɔ i k'o dabila voilà ɲininkali 25 an balimakɛ dɔ ko ale donna kɔɲɔso la dɔgɔkun kelen ale ma se ka gɛrɛ muso la o kɔrɔ ye n'a gɛrɛla muso la n'a donna kɔɲɔso la dɔrɔn a bɛ faamu na donc o tuma na ko mais n'a bɔra kɔɲɔso la dɔrɔn a bɛ segin a cogo la yalima ko ale bɛ ko dugawu ni sa quoi a bɛ dugawu nin fɛ ala bɛ se ka gɛlɛya in wuli ka bɔ a kan cogo min n tɛ kuma sabatilen kɔni n'a bɛ kɔɲɔso la a degunnen don n'a bɔra kɔɲɔso la a bɛ lafiya i ti bɔ kɔɲɔso la i kana don bilen a ma ban min diya kun ala ka tɛmɛ a bɔ cɛya la a bɛ kudu sɔrɔ mais a ka bɔ kɔɲɔso la kɛ n'o ye e ma s'a fɔ ko de la e fɛ ka min fɔ a ye muso kura de furu n'a bɛ kɔɲɔso la a t'i lafiya mais n'a nana muso kɔrɔlen fɛ a bɛ lafiya kuma tɛ dɛ kelen de b'a kun ni kelen b'a kun ka bɔ kɔɲɔso la a ma ban o gɛlɛya yɔrɔ bɛ min n'i tɛ kɔɲɔso la i bɛ lafiya o kumana n'a bɔra kɔɲɔso la a bɛ taa min a bɛ taa lafiya min c'est-à-dire ale ka laɲini ye a bɛ n'a fɔ dabali de bɛ kɛ ale la n'a donna kɔɲɔso la dɔrɔn a bɛ bɔ cɛya la pewu n'a a faamuna sisan a ye sabari muso 2 de b'a bolo a ka jate la sisan
kɔɲɔmuso n'a surunya n'o na a ti lafiya mais n'a bɔra ye a b'a yɛrɛ sɔrɔ kuma ye nin de ye an bɛ dugawu k'a ye kɛ o furaw fana bɛ mɔgɔw bolo an bɛ dugawu k'a ye ala k'a kisi ala k'a lafiya sɔli ala rasul ɲininkali 27 an balimamuso dɔ k'olu 2 de bɛ cɛ 1 ko nka u 2 den tununa den 2 in 1 muso ye 1 cɛ sinasuma 2 den 2 bɛ tununa ɲɔgɔn fɛ mais a kɛra u yera u yelen cɛmanin ba fa ko cɛ ye dilan tigɛ ale la kalo 3 ko ale ko tuma na ko ne ta ye jumɛn la an 2 bɛɛ de den jɛra ka tunu a bɛɛ yera mais munna a fana bɛ taa jiginni 1 kunna ni dilan tigɛna ye fɔ kalo 3 k'i bɛ mun fɔ ale cɛ ye ni dansago in kan ka ɲɛsin ale ma olu 2 bɛɛ de ta tununa ɲɔgɔn fɛ ayiwa den ni sinamuso a den 2 tununa ɲɔgɔn fɛ denw tilala ka ye mais cɛ ye dilan tigɛ la kalo 3 bon mais est ce que i b'a dɔn a kɛn bɛ k'a tigɛ dɔ in na cogo min na o tuma na ni a kɛn bɛ k'a tigɛ u bɛɛ la o ye k'u corriger de den man ka tunu den valeur ka bon ni dɛsɛ tɛ a ka tunu ka bɔ bangebaa bolo jango an filɛ don min na comme bi mɔgɔw bɛ yaala ka mɔgɔw denw suɲɛ bi a dɔn ni den tununa cɛ ka kan ka jɔyɔrɔnin dɔ jira du kɔnɔna na o mais ni kalo 3 kɔni ye tiɲɛ ye cɛ ye dan sago sariya b'o haramu cɛ silamɛ bɛɛ kan i ni muso a bɛ se ka furu kɛ n'a ma ɲɛ a b'a dabila halala min ka ko ala ye halala bɛɛ o furusa de ala tɛ furusa fɛ mais ni dɛsɛ nana de a bɛ kɛ mais kalo 3 wa dilan tigɛ i muso la sariya b'o haramu sariya b'o haramu o ti daga ci si ni dɔrɔra tɛ mun an b'a fɔ cɛ ye k'a jalakilen don k'a fɔ muso fana ye maa ta a tigɛ kun dɔn e yɛrɛ la denw tununa denw yera yanni denw ka ye ni cɛ kumana min mana jaabi cogo min na o fana bɛ to a kɔnɔ dɔɔnin mais ni den dama corrigeli kɔni don sariya la a ye dan sago ala sago sago ala k'i sara ɲininkali 28 an balimakɛ dɔ ko gɛlɛya ale sɔrɔ musow ma kɛnɛya bɔ même temps ale yɛrɛ fana gɛlɛya bɛ ale la ale ye muso bila ka taa somɔgɔw fɛ a ka taa waatinin kɛ yen furakɛli na sira kan tuma min na ale mago jɔra muso la o kɔrɔ ye muso lafiyara ale ye ci bila ka taa a biraw fɛ k'u ka muso bila ka na ko biraw ko kɛtu ko muso tɛ segin ka taa ale fɛ k'ale k'u ma ko mun na ko k'an ye hakɛ min don a la furakɛli sira la k'i ko o bila ka na ale k'u ma o ye jeli misali ko 5000 ale ye 5000 bila ka taa ko o bɛɛ la k'u bɛ k'u koro ale muso kan ye yalima k'i bɛ mun fɔ ale buranakaw ye ka ɲɛsin wale ma ka ɲɛsin ale ma a bɛ t'u deli a bɛ t'u deli a bɛ t'u deli parce que ni gɛlɛya nana e ye muso bila ka t'u ka so mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sutura o furu ɲɔgɔn buraw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sutura ni ɲɔgɔn dɛmɛ de bɛ yen mais mɔgɔ dɔw burankɛ muso furula dɔw fana tɛ maa ɲɛnama ye dɛ ko gɛlɛyara dɔrɔn ye muso fili ka taa somɔgɔw fɛ yen k'o man kɛnɛ e y'a banabaatɔ de bila ka taa olu fana y'a furakɛ a kɛnɛyara gejegeje ko a kana a tɛna o cogo la dɛ e yɛrɛ de bɛna i bɛna min kan ka f'u ye o bɛ f'u ye i kan ka min kɛ o fana bɛ f'u ye ayiwa i b'i fari fa i muso b'i d'i ma ka taa ala k'i sara amin ayiwa ɲininkali 22 in a bɛ n'a fɔ nin contrat de tɛmɛna nin ye jɔn tun ye muso ka cɛ dabali nin ye cɛ ka muso dabali pour a ka furu hakili la o jaabi 2 bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na an bɛ tɛmɛ ɲininkali 30 nɔfɛ ɲininkali 30 ko olu fɛ yen nɔ burusi kɔnɔ waritigiw bɛ wari bila ka taa di cikɛlaw ma samiya fɛ misali la an bɛna wari d'aw ma ni campagne sera bɔrɔ 1 waa 1 bɔrɔ 1 waa 1 dɔw ko a mankan lɔ olu fɛ dɔw ko o bɛ bɛn dɔw ko o tɛ bɛn ko kuma fila in na ko kuma jumɛn ye sababa ye silamɛya ka ye la waritigiw de bɛ wari bila ka taa burusi kɔnɔ ka duguw cikɛlaw b'u ka musakaw kɛ n'a engrais sɔngɔ n'a ɲɔgɔnna nka u b'a d'u ma ni campagne sera bɔrɔ 1 waa 1 ɲɔ ko don yalima k'u ko dɔw ko a bɛ bɛn dɔw ko a tɛ bɛn
bon figutigiw ka sira kan fɛn min t'i bolo o feereli ti daga sɛnɛfɛn na figutigiw ka sira kan fɛn feereli bɛ taa daga tuma min na fɔ n'a ɲɛni kun bɔra ni dɛsɛ bɛ yen i ye malo sɛnɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko n'Ala sɔnna kɔni nin ye nin ɲɛ ne ye sa o n'o sabatira jiri la tuma min na ko a bɛ se ka feere o tuma de mais ka sɔrɔ ɲɛni kun ma bɔ fɔlɔ ko ka sɛnɛfɛn feere ka sɔrɔ ɲɛni kun ma bɔ figutigiw ka mazabuw tɛ kelen ye u y'a haramu waati bɛɛ bon mais gɔrɔkɔjuru ni cikɛlaw ta in man jan ɲɔgɔn na o parce que ɲɔbɔrɛ ni ɲɔ tigɛra 1000 de don wa ɲɔbɔrɛ yɛrɛ ye 1000 a bɛ se ka kɛ o la a bɛ se ka tɛmɛ o kan ça dépend san dɔw la ouais mais n'a bi k'o la commerçant t'a ka wari d'e ma k'a b'a san o la o nabi hakili si tɛ sɔn o ma u b'a bin de k'a san u ka intérêt kama o tuma na o n'a ɲɔgɔnnaw sariya yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛ yen de fɔlɔ mais n'a sɔrɔla nɔgɔ don sariya la o ye marchandise ye n'a bɔra o la ni warijɛ kɔni de don n bɛ warijɛ d'i ma n'i ka ɲɔ sera o kɔrɔ ye n bɛ warijɛ juru don i la n'i ka ɲɔ sera i b'a ɲɔ di yan kuma tɛ nin de ye alors ni cikɛla ka tɔɲɔli b'a la sariya la o ti bɛn o ye gɔrɔkɔ de ye mais n'a sɔrɔla nɔgɔ kɔni don comme Imam Maliki ka mazabu sira kan o y'a yira k'a fɔ karayogo juru bɛ se ka don ka dɔ fara a kan ila ajal i n'a fɔ ni karayogo b'i bolo i b'a fɔ ne bɛ nin feere 100 ni wari bɛ n bolo ka 100 di a dɔgɔ wari tɛ ne bolo nka ni kalo sara kɔni anw b'an ka sara ta i ko n'a bɛ se kalo sa ma 100 t'a sɔrɔ de i b'a sara 110 sariya jɛnna n'o ye jago sira kan o tuma na wari fana sira kan kuma fila de bɛ yen dɔw de ma jɛn n'a ye ko ni warijɛ don o tɛ se ka kɛ marchandise ye mais dɔw y'a yira olu ka warijɛ yɛrɛ de ye marchandise ye u b'a d'i ma de juru la n'i b'a sara i bɛ nin d'a kan o ko kuranɛ y'o ban pewu ko gɔrɔkɔjuru ye haramu ye a kuma ma nɔgɔn nabi ala k'i sara ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ ɲininkali 31 na ko yalima alimami min bɛ sira min ko a bɛ daga ma a ka seli o kɔfɛ wa. ouais mais sira bi sariya yɔrɔ jumɛn na seli ko ni seli kobaliya la o tɛ yen hali alimami bɛ sira feere k'a sigi a ka sirabara yɛrɛ cɛ la ka dɔ k'a da ni seli waati sera k'a da muguri olu ti o ni diinɛ ko ti sira si kan mais sariya y'a nangari parce que a bɛ mɔgɔ bana siramugu ninnu sigarɛti taba si o si a yirala a bɛɛ bɛ jouer adamaden ka santé kan i ka kɛnɛya kan tuma na fɛn o fɛn bɛ yen hali ni ala ko don n'a ka jugu i ka ɲɛnamaya lafiya baliya sira kan sariya y'o haramu parce que hali seliji n'i y'a ta n'a b'i ka bana juguya ala ko seliji to yen i ka tayammum kɛ tuma na o kɔfɛ mɔgɔ yɛrɛ negela fɛn minnu bɛ taa tɔɔrɔ s'i ma sariya tɛ se k'o daga ye k'a sɔrɔ ala yɛrɛ ye seliji bin ka bɔ mɔgɔ kan ji bi mɔgɔ min ba voilà. ala k'i sara ajira ɲininkali 32 an balimamuso dɔ ko ale cɛ ale kɔn waati jan a tɛ don a kan jango sunani farida ale y'a ɲininka ko mun na k'a ko ale ma k'ale bɛ furumuso muso wolota dɔ de ɲini c'est-à-dire a yɛrɛ ka su tigɛ dɔrɔn ka yɛlɛma sinamuso dɔ in fɛ yen waati jan ale y'a ɲininka a ye jaabi min di ale ma k'ale bɛ muso wolota de ɲini o kɔrɔ ye ale ka bange ma se ka sira sɔrɔ fɔlɔ cɛ de y'a jaabi ni kuma ye n'a ka kekun n'a sera ka sabali a tɛ se ka jeni bilen cɛ bɛ taa nɔ na jahanama kɔnɔ siga foyi tɛ ka muso furu k'a bila ka taa yɛlɛmɛ dɔ in fɛ yen ko parce que nin t'i den wolo bilen nin bɛ lakale cogo di ni muso yɛrɛ de sɛgɛnna muso bɛ se ka sira ɲini cɛ fɛ tiɲɛna ne yɛrɛ si bɛ yɔrɔ min na bi n'a t'i dekun n'i bɛ se ka yafa ne ma ni cɛ yɛrɛ sɔnna o ma sariya la foyi t'o la mais cɛ k'a dɔn n muso mago bɛ n na
ka tila ka banna ko a t'i den wolo e bɛ taa alijinɛ jumɛn sɔrɔ i ɲɛ o ye tɔɲɔli de ye o ye jɛɲɔgɔn tɔɲɔ de ye o ye haramu ya ti bɛɛ ɲininkali bi saba ani sabanan ko yalima a bi daga muso sabatigiya cɛ min bɛ muso sababa kɔnɔ i ka muso kelen bila i somɔgɔw fɛ i ni tɔ in fila k'i tigɛ ka jan fan wɛrɛ fɛ a tɛ taa bɔ dɔ in ye wa dɔ in tɛna i fɛ yen wa i tɛ taa a fɛ yen a bangebaaw fɛ yen nɔ ko bi bɛn silamɛya. a ye muso dɔ in bila min. muso saba de b'a bolo ani fila dɔ in bɛ yɔrɔ dɔ la a ye ale bila ka taa a bangebaaw fɛ yen nɔ. jɔn bangebaaw fɛ yen. cɛ bangebaaw fɛ yen nɔ. u saba de bɛ ale cɛ kun. a faamuna o. voilà. muso saba b'a bolo a ye kelen bila ka taa bangebaaw fɛ yen. voilà ani tɔ fila dɔ in bɛ. a ti se dɔ in fɛ yen bilen. voilà. o ye bangebaa ɲɛnamaw ye. nabi o kuma b'o yɔrɔ de la o parce que n'aw den ma hakili sɔrɔ n'aw bangebaaw ye hakili sɔrɔ aw den bɛ se k'o kɛ waliden la cogo di ka waliden ta ka na bila aw kɔrɔ ani muso fila wɛrɛ bɛ dugu wɛrɛ la a tɛna bɔ aw ye a tɛna muso lajɛ o fana faamu ka gɛlɛn dɛ a bɛɛ ye nin kuma kelen de ye a y'a tɔɲɔ muso t'i furu bangebaa bilali kama o mɔgɔw bɛ nin kɛ ni tɔɲɔli de don haramu de don a ti bɛn muso t'i furu bangebaa kama la e yɛrɛ de bɛ se ka k'i bangebaa ka jɔn ye fɔ k'i sa mɛ muso t'i furu bangebaa kama muso bɛ furu a cɛ de kama mɛ n'i ni muso bɛnna na ɲɛma ne ni somɔgɔw tɛ dugu kelen na t'an bangebaaw ladon nin waatinin kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ boliboliw kɛ nin dugu in na n'i ye mini min sɔrɔ an na taa ɲɔgɔn sutura sariya la n'i ni muso bɛnna a kan n'a bɛnna a kan o jakuyalen tɛ muso kan o jakuyalen tɛ muso si kan i furulen cɛ ma cɛ k'a fɔ n bɛ t'i bila bangebaaw kɔrɔ sariya la o wajibiyalen tɛ muso kan furu sariya la i b'a fɔ ne tɛ ne furula e de kama ne tɛ taa bila maa bangebaa kɔrɔ mɛ adamadenya ni farafinya na an ka laadaw de don i b'a ɲini muso fɛ bonya ni karama bɛɛ kɔnɔ komi ne bangebaa bɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn a kɔrɔ la mana taa n fa ni n ba ladon ne bɛ boliw kɛ yan n'i ye mini min sɔrɔ ni samiyɛ surunyana na boli k'a sɔrɔ ye komi an ka laada fanba ye o ye sariya la n'i ni muso bɛnna o kan o bɛ bɛn mɛ dɔw mana muso furu dɔrɔn o bɛ taa bila bangebaaw de kɔrɔ o y'a bannen ye koyi u yɛrɛ bɛ tigɛ ka jan na ni wali taw ye u ka garisɛgɛ ɲini yɔrɔw la amin o ye tɔɲɔli de ye kumana n'a nana o ye dugawuden don dɛ a muso b'a bangebaaw de kɔrɔ yan koyi dangaden de don parce que ala ka danga b'a kan amin muso furu ka bila i bangebaaw kɔrɔ o ti sariya ye dɛ an ka laada de don ala ka sariya tɛ e bɛ taa bila bangebaaw kɔrɔ mun na ye to tobi ni jita ni yɔrɔ furan mɛ e yɛrɛ bɛ taa bɛ duguba dɔ kɔnɔ walima taama yɔrɔ la e ni walitaw bɛ tigɛ ka jan na ye nin biri bɛ ko a bɛ i ba kɔrɔ ne tanuna n'o ye mɔgɔw fɛ ko i y'i bangebaaw bonya ala tun y'i tanu dɛ parce que i y'o ka jɔn to yen mɛ bɛnkan na a bi bɛn ni hakili de ye n b'i bila bangebaaw kɔrɔ n bɛ taa garisɛgɛ ɲini n'ala ye dɔɔnin min nɔgɔya n bɛ boli ka na an kana du musaka sariya la o bi bɛn mɛ dɔw ka taama yɔrɔ la u bɛ taa muso furu ye ka nin to a ba kɔrɔ yan hali u hakili tɛ jigin so la bon mɛ muso in ye min fɔ ni nin ye tiɲɛ ye ka t'e bila a bangebaaw kɔrɔ ka muso fila furu a n'o bɛ ɲɔgɔn bolo ye a tɛna e nɔfɛ bangebaaw fana m'a diyagoya ka na u m'e bila ka taa o fana faamu ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ o ye bangebaaw jalaki ye dɔɔnin nka aja ni i b'i sabali parce que an t'a fɔ i ka taa o n'i taara a bɛ sɔn k'i gɛn yɛrɛ o tuma na ala ka hakili ɲuman d'a ma a banna.
ɲininkali bi saba ani duurunan an balimakɛ dɔ ko ale y'a muso bila ka taa fɔ a balimakɛ la Bamakɔ yan balanako la ale ma bali ka foyi mɛn ko balimakɛ in ye ale muso di cɛ wɛrɛ ma u ma le wele k'ale ɲininka jango a ka fin jango a ka jɛ yalima ko sariya ka je la i bɛ mun fɔ ale baranakaw ye ka ɲɛsin ni dansago ma ka ɲɛsin ale ma. Dansago ale de m'a bila ka na y'a bila ka na di balimakɛ ma balimakɛ y'a di cɛ wɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ balimakɛ y'a dɔn e man kan n'a ye de sa min bɛ yɛrɛ muso bila ka na i balimakɛ fɛ e yɛrɛ tɛ yen ayiwa ni kun i balimakɛ y'a ta sa an kun bɛ kabako la nka a y'a di cɛ wɛrɛ ma kɔri balimakɛ ma ko dɔ ye e la n'o tɛ o ma nɔgɔn dɛ maa min kan ka sa ni maa wɛrɛ ko a b'i muso furu min kan ka sa o ka tila k'e muso ta ka di maa wɛrɛ ma ni an ma sigi ka nin fɔ nin jaabi ma nɔgɔn tan dɛ parce que ni balimakɛ ma ɲininka a jaabi man di an ma nin ɲɔgɔn kɔni mɛ taa bɔ balimakɛ ye o taara e di cɛ wɛrɛ ma i balimakɛ tigɛra e yɛrɛ la kosɛbɛ dɛ bon nin jaabi man di ta a taara wala muso balimakɛ kuma faamuna sisan kuma faamuna a ye muso bila ka taa muso balimakɛ de fɛ yen balimakɛ ye nin muso in di cɛ wɛrɛ ma ka sɔrɔ a m'ale wele k'ale ɲininka mun don k'ale wele cogo di ni a dira cɛ wɛrɛ ma i tɛna a dira ni dalu min ye o k'o f'i ye n'o tɛ furu fila bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kan den dira e ma e y'a furu n taara bɔ n balimakɛ ye dɔrɔn balimakɛ y'a di cɛ wɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ ko n'i dɔn n'a ye ni balimakɛ cɛ walima i ni muso cɛ ni muso ta an b'o ɲɛfɔ balimakɛ ye nka i kun kan ka ɲininka k'i wele kɔni ko i muso ko ta i muso ko ta ayiwa an den tɛ d'i ma bilen an b'a di cɛ wɛrɛ ma o tuma na o bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna nka a cunga in ta sariya la n'a kɛ bɛ ten o ma ɲɛ an bɛ muso balimakɛ jalaki k'i kun kan ka wele ala k'i sara ɲininkali bi saba ani wɔɔrɔnan ko ale b'a ɲini fɛ k'i ka kuma zikiru kan n ko zikiru ye jumɛn sabula a ɲɔgɔnna kisɛ dɔ tɛmɛna yan a ma nɔgɔya ko i n'a fɔ zikiru bɛ ka taa bolo min kan bi tiɲɛ tiɲɛna ko mɔgɔw bɛ k'olu yɛrɛ lagosi a la kosɛbɛ kosɛbɛ u ka sigidaw la tel que a organiser cogo a n'a jouer kɛcogo ani a ɲɛnɛ yɛrɛ forme cogoya ko ni tun sera ka dɛmɛ yɔrɔ fɔ la ko o de bɛ diya olu ye kosɛbɛ kosɛbɛ. N'i ti yɔrɔ min zikiri da cogo dɔ ma a bɛ se k'o kiiri tigɛ n'o tɛ zikiri ma da o ɲɛna yan sisan e bɛ se ka kuma zikiri de kan i bɛ min yɔrɔ da cogo dɔn mɛ i ti yɔrɔ min da cogo dɔn i tɛ se k'o fɔ dɛ an kɔni tɛ zikiri dɔ dɔwɛrɛ ye ka mɔgɔw ɲɛnajɛ kɛnɛw kan kɔ komi an yɛrɛ tun b'a la sisan ɲininkali bi saba ani wolonfilanan ani laban an bɛ min fɔ o la ko sariya bi dan dɔ de ta fɛn o fɛn mana sariya dépassé o bɛ haramu zikiri ko la fɛn o fɛn mana tɛmɛ sariya ka danw kan o bɛ haramu walicɛ ni walimuso ɲaamini ɲɔgɔn na o n'a ɲɔgɔnna o sariya to yen o autorisé ni alabato yɔrɔ degunenw tɛ o tuma na n'a bɔra o kɔnɔna na ne ma baasiya la fɔ ni zikiri datɔ u bɛ kuma wɛrɛw fɔ kuma min ti bɛn ala ma n'o kɔni bɛ zikiri la a bɛ haramu ka fɛn fɔ sariya ti jɛ ni kuma min fɔli ye o n'a ɲɔgɔnna kumaw sariya bɛ zikiri haramu o kama mɛ n bɛ zikiri kɛ ka mɔgɔw ɲɛnajɛ walicɛ ni walimuso ti ɲaami kuma lankolon ti fɔ a la ne ma baasi ye o la sariya la parce que ninnu tun bɛ fɔ ka ndama gosi alakira yɛrɛ balolen o b'an ka sɔhih Bukhari fana kɔnɔ ninnu bɛ ka dasi u bɛ dɔnkili kɛ ayiwa an b'a isata ni kira sigilen don Bukhari ko ten an b'a isata ye kira filɛ kira ko ne y'a faamu dɔwɛrɛ nege t'e la nin bɔ a ko o de nege bɛ n na koyi an b'a isata taara ko a b'i dulon a ma se parce que a kɔrɔbayalen bonyana dɔɔnin
kira nana ka n'i dura kɔrɔ k'a sigi a kan na k'a yanga a ka dunu dɛsitɔ lajɛ tulonkɛlaw fɛ u nana se da la min u y'a dɔn kira ka da ye yan ye wa an bɛ ka filɛ o tuma u y'a sɛbɛkɔrɔ gosi ye k'a kɛ ɲɛnajɛba ye kira bɛ to k'an basi tɛ i ma wasa wa ɔ i jɔ dɔɔnin sa i jɔ dɔɔnin sa nin bɛ Bukari de kɔnɔ Bukari mais minnu yɛrɛ ko minnu bɛ ɲini ka Bukari yɛrɛ bila kuranɛ kan n'olu kumana dunu ni bala ka bi i bɛ kabakoya mais ka sɔrɔ o hadisa wulibali kelenw na muso dɔ ye dunu ta a bɛ ka dunu dɛsi ka na ko a bɛ don kira ka sokɔnɔ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔw la ka pɛrɛpɛrɛ ɲimi k'a dɔgɔya a ye dunu bila dala ye ka don a donna ko kira ma sallallahu alaihi wasallam ko ne kun ye n da fali ko e taatɔ filɛ kɛlɛkɛ yɔrɔ min na ko n'i ye nin kɛlɛ in gagne c'est-à-dire ni Ala ye se d'i ma nin kɛlɛ in na n ko n bɛna dunu gosi ye ka dɔnkili da ka kuyu da kira ko i da fale ka ban ko i ka dafale kɛ a taara dunu ta ka mɔgɔw ɲɔni ka bɔ an ye a b'a dasi a bɛ kuyu da a bɛ kule ka na dunu dasi kira ka so wahayu jigin yɔrɔ la k'a dasi ka to an ka dɔ mɛn muso in ye dunu fɔ kira ye k'i pan ka kuyu da ko parce que kira ye kɛlɛ gagné mais Bukari yɛrɛ bɛ ka min fɔ kira ye Amba Aisata de ta k'a bila kogo kan a ka dunu fɔlaw lajɛ mais i bɛ hinɛ caman sɔrɔ yan kira n'a ka kiraya a ma yaada aw bolo masakɛ modèle min don ko maa tɛ se ka gɛrɛ a la a y'a ye sisan o tɛ a n'a musow tun bɛ kurusi kɛ ka ɲɔgɔn dan Jibirila bɛ jigin cɛ min kan a muso sigilen filɛ a kamankun na a bɛ k'a ka dunufɔlaw lajɛ ɲɛnajɛkɛlaw filɛ muso kira b'a fɔ i ma wasa i jɔ dɔɔnin sa i jɔ dɔɔnin amin mais n'i y'anw ka karamɔgɔw ye karamɔgɔ dɔw ye i bɛ n'u firaw nɛma de sigilen ye a ka haramuyaw ti yɛlɛ u nisɔn ti ja parce que ko fo mɔgɔ k'a dɔn ne ye maaba ye i b'i dimi k'i sigi mais kira sallallahu alaihi wasallam kun bɛ yɛlɛ ko kuma fɔ a ka sahabaw ye tara na mɔgɔw b'u cogo la cɛkɔrɔba dɔ bɛ yan a bɛ san 80 bɔ o nana kira fɛ dɔrɔn kira ko nin ye nin mun fini ye ko kɔrɔ kɛ da ka kɔɲɔ kɛ dɛ mais bɛɛ b'a dɔn san 80 kɔni u taa mun kɔɲɔ kɛ mais sahaba bɛɛ yɛlɛ la pour que dɔrɔn ka nisɔndiya don mɔgɔw fɛ mais n'i y'anw ka diinɛ mɔgɔw ye k'u diminenba sigilen ye k'u b'u sɛnɛ la diɲɛlatigɛ kɛra ɲɛkumu ye k'o de ye maabaya o ye firawunɛya de mana n ka tɛ dunun ma yan mais an bɛ na fɛn min sɔrɔ an bɛ kira ka hinɛ sɔrɔ yan an b'a yira a n'a ka denbaya cɛ a hinɛninw na ani u ye yɛlɛ kɛ ani u nisɔndiyara nin y'a fɔcogo dɔ ye mais fɔcogo wɛrɛ b'a f'u ye ko kira ye Amba Aisata jigin ka ninnu wele de k'u ka don u kana ɲɛnajɛ kɛ kiraya du kɔnɔ minnu ye Sedina Umaru yɛrɛ bila Alakira ɲɛ olu ko tuma min na Umaru nana dɔrɔn ko dunufɔla bɛɛ ye kogo ta k'i cun c'est-à-dire u bɛɛ bolila k'u ka dunungolow fililen to mais kira hadara la o sera ka kɛ mais komi Umaru bi sira Ala ɲɛ ka tɛmɛ kira kan Umaru nana dɔrɔn u bɛɛ bolila ko kira ko setanɛ tɛ se ka jɔ Umaru kɔrɔ setanɛ tɛ se ka jɔ Umaru kɔrɔ mais setanɛ bɛ jɔ kira kɔrɔ anw ka kitabuw falen bɛ ninnu de
ni kumana dɔrɔn i fa ni ba bɛ nɛni diinɛ ma fɔ ka du fɛ abada cɛkɔrɔba ala k'i sara hadira ɲininkali laban 37 don mawudu 2018 ne ka gafe la yan ko hukumu istimnaw n'o ye ka lawa labɔ ni i tɛgɛkɔni ye ka jɛnɛya sira kama an balima dɔw don k'olu bɛ fɔ jamana jan dɔw de la vraiment jɛnɛya tɛ dala ye fiyewu a b'an fɛ yan cogo min ma bolo fɛ yen mais olu ye baarakɛlaw ye jɛnɛya ye sira kama olu bɛ u yɛrɛ lafiya n'u tɛgɛkɔni ye fo sariya don ko a k'i bɛn o yɛrɛ k'i bɛ mun fɔ olu ye komi ladilikan ko dugu fila dɔgɔ saba ouais mais an b'a fɔ ko a si man ɲi an tɛna dɔ fisaya dɔ ye mais dɔ ka fisa dɔ ye parce que istimnaw hadisa dɔw b'a ka kuma cɛ ka jugu kosɛbɛ maa o maa ka baara ye istimnaw ye ko bana dɔ b'a la recherche scientifique nan'o sɔrɔ sisan a bɛ bana dɔ se cɛ ma n'a bana y'i minɛ foyi tɛ se k'a furakɛ a man ɲi et puis muso minnu b'a kɛ fana a ka jugu muso ma kojugu a b'o bana jugu se muso ma wa fana fɔ k'a muso in sa cɛ si tɛ se k'a satisfait recherche nana ni nin bɛɛ ye a bɛ bana jugu se mɔgɔ ma a cɛ n'a bana y'i minɛ a tɛ se ka furakɛ et puis kira ka danga b'a baara kan muso minnu fana b'a kɛ n'a joni na i tɛ se ka satisfait cɛ si bolo fɛn ɲuman tɛ bolo kɛ k'i yɛrɛ lafiya a man ɲi a man ɲi segin a man ɲi a man ɲi ala ka sira kan a man ɲi i yɛrɛ ka santé a tɔgɔ ye di kɛnɛya ma ala k'an kisi ala k'i sara alhamdulilahi rabbil alamin a tilala ka sanga ni mawudu 2018 ye ne sera ka ɲininkali hakɛ min sɛbɛn o de ye 37 ye waati yɛrɛ tɔ ye sanga damadɔ an kan ka baara in jɔ 13 heures ni ala ka diɲɛ ye alhamdulillahi rabbil alamin an bade tebe shirfila la jabaw ame aw fo ka wali mando aka nyama dalla anya fo ye chugo mi ne tuya anye bangoni jayna bugula mauludu tako bisaba annanna kene kan jamiyatu ansar din fe mimi nyina maya an karamogo sayyid sharif usman madan haidara fe ka dela allah subhanahu wa ta'ala fe ni kene nyona chama la ko ira anna ame aw fo ka wali mando aka nyama dalla aka be jen wati wore wa shukran lakum fi amanillah ay bonne ne karamogo je mina kuma wili balila be manga